ori jalisi ke mino be ka fo jangina u kon tara o di lafiya bu o konna la communicate c'est sera fu kon konna la donc ne be ka fo colonel Assimi Goïta aka cikin kiran aka conseil spécial oui Agib Goïta Agib Damili ho aka conseil spécial be ka fo jangina u kon u me kene konna la ani gouvernement membre chama ko me kene konna la be ka fo jangine jalisi ke mino u kon ya di yala sa ko banamato munu na sa jangine ulu kon nga bana alisa dim lafiya bi se ka ke ulu chugamne be ka fo jangine agoni minan ulu kun ga chan ko so serum kumala ale ni materiel munu na ka fo ko abise ga udeme ko so donc jangne be ka fo materiel chama ko ni kumi ala fana be ka fo jangne Agib ko italia ira ka fo ko depuis Assimi ali ko mina fa kana wakati mina Assimi nga la yini fami uri ka maldim bela jini de me kenen kana bana ko to fam pala ka ba sikuni adon ko bela jini ke o kana be ka fo jangne minan jili ko ko fa Agib Damili ali ko nduna centre nu konala kana fo ko abi ko tiede ibe fe mo de fo bigo mi bla ibe ga munu kuma inda fe Agib Damili ayo Allah soro a jamu ngoni e jamu kana jangde way ka fo minan ngon jili ko fe Agib Damili awon duna centre nu konala tara ulaje ko so centre nu eta be chugum na to ulaje aleni ka siga masala bana ka to nu fe ka don uga eta uga hakina be chugum na uga bana digeri chugamna uga akle tugamna uga siga bana yera kun chugamna way ka fo jangine o kɔni kɔfɛ sa ani banabagatɔ ka kuma kɔfɛ banabagatɔ ninnu y'a yira k'a fɔ ko docteur ninnu k'u bɛ u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen na sabula u bɛ ka u hakili t'u la kosɛbɛ en plus jalisi minɛn ninnu o faralen kɔ a kan minnu dilen u ma ka tɛmɛ olu kɔni minɛlen don u bolo ka ɲɛ donc Agib a kɔni kɔntana kosɛbɛ a nisɔndiyara halisa a y'a f'u ɲɛna ko u ka se ka u hakili to minɛn ninnu na ani u ka banabagatɔ ninnu bɛrɛbɛrɛ kosɛbɛ k'u tɔbɔtɔ sabula mɔgɔ si ka laɲini tɛ bana ye o don donc n'a ma ɲɛ k'ala y'a d'i ma ni mɔgɔ b'i kɛrɛfɛ kosɛbɛ o fana bɛ se k'a to i b'a kun ka sɔrɔ a ma kɛ ni degunba ye kosɛbɛ banabagatɔ ninnu kɔni folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di Assimi ma a ka ɲi Agib Damili a y'a yira fana k'a fɔ ko donna nataw la ko centre jalisi minnu bɛ yen nɔ jangina k'a fɔ k'u bɛna nin waleya kelen ta ka ɲɛsin olu centre ninnu bɛɛ lajɛlen kelen mais turu tun bɛ Lafiyabugu ta de la Zeyina Lafiyabugu CCRF yuba ninnu ka yɔrɔ la u b'a fɔ ma ko PMI Lafiyabugu PMI an b'a fɔ ma ten an bɛ dugawu kɛ banabaatɔ ye yɛrɛma maa kɔni jugu tɛ maa la ni bana tɛ banabaatɔ kɔni bana k'Ala ka lafiya di bɛɛ lajɛlen ma Susuba taa n'a yɛrɛ a ka ɲi baraji dɔ cira kɔrɔbulon b'i kan dɛ ale b'a dɔn ale bɛ kɛ ne kan kɔrɔbulon b'i kan a bɛ kɛ ne kan k'i waɲa man ɲi an bɛ dugawu k'i ye ale bɛ de fɔ o bugun bɛ yala la nin kuma la a fɔlen k'i waɲa man ɲi ale bɛ de fɔ kɔrɔbulon kɔni an b'i fo kibaruya a dicogo o ɲuman na n'an taara ni kibaruya ye n'a ma ɲɛ a ko a bɛ ten gɛlɛya kɔni a bɛ yen bi fo ka taa fɔ a to ten n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gɛlɛya a bɛ yen jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ wuli ka jɔ la walasa a bɛ se ka tɛmɛ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛn la bi ni donna duw kɔnɔna la Bamakɔ kin a bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ mun bɛ su saba o tɛ dɔwɛrɛ koyi ko courant ko kuma de tɛ yen kuranko gɛlɛya min n'a bɛ sen na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ bɛ yen jamana ɲɛmaaw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko u hakili bɛ baara in na koyi k'a sababuya kɛ degun min ni maa tɛ se k'a fɔ maa ye sabula bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama n'a ma ɲɛ a ko a bɛ ten i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɔni a bɛ sen na wulikajɔ min don dɔwɛrɛ tɛ n'a ma ɲɛ an kɛrɛfɛ jamana Nizɛrikaw i b'a ye k'a fɔ olu kɔni bɛ cɛsiri ani wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na bi kɛrɛnkɛrɛnna dugujukɔrɔfɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko taji Nizɛrikaw fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ka taji bondo u y'a bila sen kan wa a baara olu b'a la ka kɛ Susuba i b'a ye k'a fɔ o kɔni nɔ kan Nizɛrikaw u kɔni u ye wele bila u kɛrɛfɛ jamanaw ma Mali Burukina ni ka taa se Togo ma ka taa se fɛn min hali Chad ma kɛrɛnkɛrɛn AES jamanaw i bɛ se ka Togo ani fɛn min ye
Tchad ye i b'o olu 2 fara kan o t'a kɛlen jamana 5 ye ni jamana 5 in i b'a ye k'a fɔ sigi kɔni u ye a kɛ sigi a kɛra yɔrɔ jumɛn a kɛra Nigerkaw fɛ yen wa sigi a kun tɛ dɔwɛrɛ koyi an ka jamana ninnu i b'a ye k'a fɔ kuranko gɛlɛya minnu bɛ an kan kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a bakuruba mɔ i b'a ye k'a fɔ i bɛ se k'o de fɔ sigi kun tɛ dɔwɛrɛ koyi an ka jamana 3 5 ninnu minnu filɛ nin Niger kɔni y'an wele n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko taji bondo dɔ b'olu fɛ yen bi o an n'olu bɛ se ka jɛ ka baara ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na walasa ni gɛlɛya minnu bɛ anw ka jamanaw kan a fiɲɛ a bɛ se ka tɛmɛ cogoya min na hɛrɛ ani baden o kɔnɔna la o kɔni ninnu kan sa an ka musokɔrɔba ba Bintu Kamara i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ye a ka taama bere ale y'a ta a yera nin sigi in kɛnɛ kan a kɛra sibiri don kalo tile 17 i b'a ye k'a fɔ février kalo n'a ye diya i bɛ se k'a fɔ ko kunasini an kɔrɔ an ka minisiri i b'a ye k'a fɔ ale kɔni yera sigi in kɛnɛ kan sigi in kɔni i b'a ye k'a fɔ Niger minisiri min bɛ yen n'o ka ca u ɲɛsinnen bɛ kuranko ma ka taa se nin jamana in tɔw bɛɛ lajɛlen ma ale kɔni u bɛɛ bisimila k'a ko kɔni kɔkɔrɔdɔn bɛ a kun ye mun ye o de y'u ka gouvernement kɔni a ɲɛmaa ye marabolo ɲɛmaa Niger marabolo i b'a ye k'a fɔ ko in bɛɛ lajɛlen tigiya tun bɛ ale bolo wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ kɛ su 3 gɛlɛya bɛ anw kan bi kuranko la i b'a ye k'a fɔ hali Niger mun ni nin taji bondo in bɛ a fɛ bi i b'a ye k'a fɔ n'a ye a bɔli daminɛ k'a feereli k'a daminɛ kabini décembre kalo i b'a ye k'a fɔ kuranko gɛlɛya bɛ ale yɛrɛ kan k'a sababuya kɛ don tɛmɛnlenw na ale ka kuran fanba su 3 o tun bɛ bɔ fɛn min Nigeria Bola Tinubu le grand danseur ale ka jamana dɔnkɛlaba in i b'a ye k'a fɔ cɛkɔrɔba mun filɛ nin n'a bɛ se dɔn na n'a filan bɛɛ ye i b'a ye k'a fɔ olu ka kuran fanba tun bɛ bɔ ni cɛkɔrɔba kofɔlen fɛ yen nka ka kɛ ni CEDEAO ka gɛrɛntɛw ye olu ka kuran olu y'a tigɛ Nigerkaw la o kɔni kɛra bisi basa ye nka maa i b'a ye k'a fɔ ko dɔ bɛ n'a gɛlɛyar'i bolo a bɛ se ka kɛ bɔda ye i ma Niger kɔni wulikajɔ bi a bɛ sen na walasa kuran u bɛ se n'an jamana kofɔlen ninnu an bɛ se k'a jɛ k'a tila ɲɔgɔn fɛ cogoya min na wa dɔwɛrɛ fana tɛ koyi an ka jamana fɛn min ye Mali jamana ye an kɔni ye taji an kɔni ye asan ba Bintu nin ye musokɔrɔba nin y'a wulilen dɛ a wulila a wulila Ala ka wuli musokɔrɔba a kɔni bɛ taama in kɔni sen fɛ i b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ye a ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya ni an ka jamana lajɛ bi gɛlɛya kɔni a bɛ an kan wa gɛlɛya mun bɛ an kan i b'a ye k'a fɔ an ni Niger ka kɛ ni baaraɲɔgɔnya mun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya AES jamana olu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ koyi ko an ka se an yɛrɛ la fɛn min ye kuranko bunakun sanfɛ k'a sɔrɔ an ma siri maa la an ma dɛn maa la i b'a ye k'a fɔ ko AES jamanaw ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka a bɛ fɔ ma cɛncɛfuga jamanaw Sahel jamanaw olu bɛ se ka u ka kuranko u bɛ se ko u jɔ u yɛrɛ suna la cogoya min na k'a sɔrɔ u ma dɛmɛ ɲini maa fɛ i b'a ye k'a fɔ ko sigi in kun y'o ye nka ko ni anw ta k'a lajɛ ba Maliba ko an yɛrɛ y'a daminɛ ka ban koyi su 3 k'a sababuya kɛ i b'a ye k'a fɔ ko taji litiri miliyɔn caman a sera a ma a y'a bugunatigɛ yɛrɛ fɔ koyi i b'a ye k'a fɔ ko o kɔni ko Mali kɔni ye o kɔni sɔrɔ Niger fan fɛ wa a musaka bɛɛ lajɛlen kɔni dira ka ban wa ko baaraɲɔgɔnya min ni a daminɛlen filɛ nin ani Niger cɛ nin su 3 i b'a ye k'a fɔ k'a ka ɲi fo ka taa fɔ a to ten wa ko nisɔndiya ko don wa ko don n'a nataw la i b'a ye k'a fɔ ko a baara ko wa ko a tɔ a bɛna ɲɛ ka taa fɛ wa ko nin ye ko daminɛ de ye wa k'a b'a jigiya k'a fɔ don n'a nataw la baara in ko a bɛ kɛ fo ka se a kundamana la wa jamana kɔnɔdenw olu bɛɛ lajɛlen bɛna lafiya sɔrɔ sabula Niger taji bundo min filɛ nin ye a sɔngɔ a ka nɔgɔ wa i b'a ye k'a fɔ lafiya ani Niger an ka surun ɲɔgɔn na fo ka taa fɔ a to ten wa a donni ka taa dugu bɛ donibataw fɛ n'o ye citɛriniw ye sisan i b'a ye k'a fɔ k'o kɔni ka nɔgɔ fo ka taa fɔ a to ten an tɛ dugawu kɛ Ala ka nin kɛ fura sɔrɔtɔ ye a la maa ka juru tɛ ba y'i sigi ɲɔgɔn na ni jɛ t'an bolo don min na u k'a juru don an na an k'a k'an ka gurupuw la an ka ta kura an k'a di maaw ma o tɛ wa dɔw fana ko les états n'ont pas d'amis les états ont des intérêts teri tɛ jamana la jamanaw b'u ka sɔrɔ de makama i ka sɔrɔ bɛ yɔrɔ min na i bɛ taa yen o don wa u b'o fana fɔ dɛ nka bamanankan fana na ko maa ka juru tɛ ba y'i sigi ɲɔgɔn na ni kuran t'an bolo ni taji b'u bolo u k'a d'a ma an k'a wa an k'a susu a kun o tɛ wa an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ bi ta in a ka fisa tɛ ji min a ka fisa an bɛ dugawu kɛ
tumani kulo bana ye kasonga ka min fɔ a jara ye fo ka taa fa to ten an b'a fɔ k'a sisugo a b'a mɛn an b'a fɔ ba min fɔ ma an ka foli o bɛ a ye k'a ni sɔgɔma n bɛ bɛɛ fo fɛn fɛn sɔgɔlen mana sɔgɔmada in na an ka foli a bɛ u bɛɛ lajɛlen ye o tɛ an ka t'e fan fɛ a ma sɔn an bɛ taa n'a ma ɲɛ a ko a bɛ ten an bɛ taa ni kibaruya ye n'an taara ni kibaruya ye i b'a ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kalanso kɔnɔna la kolo min bɛ yen n'a y'a fɔ ma ko IAM i b'a ye k'a fɔ ale sigi kɔni a kun bɛ kɛla kalanso dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya ESIK lycée ba Aminata Diallo ka taa se fɛn min ASIA ma i b'a ye k'a fɔ ninnu kɔni sigi kɔni kun bɛ ka kɛ yen nɔ kalandenw u ka ɲɛmaaw u b'a fɔ minnu ma ko CGRG a tɛ fɔ ten CGRG olu ka sigi kɔni kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ minnu ma ko élèves o tɛ camancɛ kalanso mɔgɔ ye école secondaire lycée su saba i b'a ye k'a fɔ a tɛ ka ɲɛ min kɔ mun yera sanfɛ a bɛ ka ye yen dɛ arme artisanale marifa a bɛ ka ye dɛ denmisɛn minnu bɛ yen nɔ yɔrɔ olu kɔni tɛ tɛmɛ a caman ma san 20 sɔrɔ i san 25 lycée la kɔnɔ o ye si bannen ye dɛ o ye si bannen ye lycée san 25 a caman kɔni bɛ yen kɔni san 20 san 14 san 18 san 14 san 18 o tɛ tusaba i b'a ye k'a fɔ ko marifa de kɔni yera denmisɛn an bɛ se k'a fɔ si min den awɔ maa mun bɛ bamuna na an t'a fɔ ten a bɛ fɔ ten de o a bamunafini tɔ bɛ diɲɛ na halisa koyi a tɔba bɛ yen a baden hali bubaga ma b'a donna a ma ɲini hali Messi fɛ fɔlɔ Messi m'a ɲimi a tɔ bɛ yen a bɛ kɛsu la yen Messi m'a sɔrɔ k'a ɲimi a kɔni bɛ se ka toli de n'i y'a sama dɔrɔn a bɛ bɔ ɲɔgɔn na sinon a bɛ yen susaba i b'a ye k'a fɔ ka kɛ ni an ka lakana tigilamɔgɔw ka cɛsiri olu ka baaraw ye i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɔni a kɛra koyi susaba ni kalanso kofɔlen kɛrɛnkɛrɛnnenya ba polisilakaw u ye cɛsiri ani wulikajɔ kɛ sabula ni denmisɛn kofɔlen minnu filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ sɔmi de kɔni kɛra k'a fɔ ko u ka sigi min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko sécurité sigi o tɛ IAM kɛrɛnkɛrɛnnenya ni kalanso kofɔlen minnu filɛ nin ni sigi in kun bɛ ka kɛ olu kɔnɔna la sigi in kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ denmisɛn dɔw bɛ yen nɔ su saba sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a taara ye k'a fɔ ko marifa a yera u bolo koyi marifa dɔrɔn tɛ koyi u b'a fɔ ma ko cartouche o bɛɛ b'u bolo o bɛɛ lycée kana siga o kuma université mɔgɔ olu ma leçon dolu ma kɛ ma bɔ kalama a kɔni ko filɛ nin sa ne yɛrɛ kɔni gana n kamana la a b'a kun i den bɛ bɔ k'a bɛ taa kalan ka bɔ k'a bɛ taa kalan i bigi kala la marifa kala b'o yɔrɔ la yen kabako tɛ susaba février kalo tile 14 n ye kalanso kofɔlen minnu f'i ye n bɛ segin a kan koyi mɔgɔw ka segin a kan dɛ lycée technique ASIA Mohamed i y'a faamu ba Aminata Diallo ESIK i b'a ye k'a fɔ baara kɔni a kɛra fɛn min ye an ka commissariat minnu bɛ yen nɔ camancɛ la i bɛ se k'a fɔ awɔ centre commercial de Bamako i b'a ye k'a fɔ olu commissariat de ye wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya commissaire min n'a bɛ fɔ a ma ko Isaka Tarawele i b'a ye k'a fɔ sɔminiw kɔfɛ ani ɲininiw kɔfɛ ani sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ale n'a ka cɛdenw kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ in senfɛ sa su saba i b'a ye k'a fɔ sifin kɔni saba i b'a ye k'a fɔ sɔmi nana k'u la k'a fɔ ko tiɲɛ la ninnu kɔni bɛ nin waleya cɛjugu u bɛ nin na n'a ma ye k'a fɔ a ko a bɛ ten sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ni maramafɛn ninnu kɔni taara ye u bolo koyi a bɛ fɔ min ma ko cartouche o den 6 i b'a ye k'a fɔ o fana sɔrɔla u bolo ni maa kofɔlen ninnu kɔni filɛ nin u kɔni taara bila fɛn min ye an ka kiiri tigilamɔgɔw olu ka bolo kan k'a sababuya kɛ waleya ye waleya min ni an bɛ ka a ɲɛfɔ nin ye kalanyɔrɔ o ye bigikala ta yɔrɔ ye o tɛ marifakala ta yɔrɔ ye n'a ma ɲɛ a ko a bɛ ten u kɔni bilala kiiri bonanku kan fɛn min ye polisi ɲɛmaaw ye u kɔni y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ min n'a kelen filɛ nin Isaka a n'a ka jɛɲɔgɔn fɛ k'u kɔni nisɔndiyara fo ka taa fɔ a tɔ ten k'u b'a ɲini maaw fɛ halisa don n'a nataw la an ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka kunnafoni ka a di ni baara cɛjugu in bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka kalanso olu kɔnɔna la u bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa o maa bɛ yen k'a fɔ ko o ye fɛɛrɛ sigi nin ko la a kɔni ko filɛ nin a ko filɛ nin yɛrɛ sinon a ma nɔgɔn
ɲan waɲa ye lycée ma nɔgɔn dɔw bɛ defu sɔrɔ san 14 san 15 tiɲɛ tɛ o don ka taa lycée la o yɔrɔ ko marifa bɛ ta ye o tɛ ala k'an kunna diya ye foyi tɛ n bɔra ka fɔ a la i ka kibaruya di an ka taa foyi t'i bolo ka fɔ a la n'i kɔni n'i m'i ta ladamu dɔ la kɔni tu vas payer l'argent c'est ça tu vas payer l'horaire c'est ça avocat b'a défendre c'est ça o dɔrɔn de don o de don kibaruya di an ka taa ala k'an kunna diya ala k'an zuruyaw dilan amina yarabi ala k'an ka maramɔgɔw k'an ta ye Amin. u k'an sago k'u hakilina ye amina yarabi an t'o fɔ bama den bɛ tɛ k'a yɛrɛ ye nka an k'an cɛsiri awɔ an ta jangine i b'a ye k'a fɔ n'an taara ni kibaruyaw ye an bɛ taa ameriki o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ jangine ka kɛ ni ameriki ale san yɛlɛma ɲɛnajɛw ye a ka anniversaire i b'a ye k'a fɔ jangine o hukumu kɔnɔna la an ka ministre l'emploi ministre min ni ale ka ci bɛnnen don baarakow ɲɛnabɔli ma i b'a ye k'a fɔ ni ale ye madame Bagayoko Aminata Tarawele jangine ale kɔni y'a kunda États-Unis kan ka kɛ u ka san yɛlɛma ɲɛnajɛw o hukumu kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ jangine ale kɔni kelen fana kun tɛ jangine ani an ka gouvernement membre caman kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la Asimi ale ka conseiller olu fana caman kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la CNT ale ni premier ministre kɔrɔw jangina ka fara ministre kɔrɔw caman kan société civile mɔgɔw jangina olu fana kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ani an ka maba caman jangina b'a ye k'a fɔ ka cérémonie kɔni k'a ɲɛnamaya jangina u kɔni dɔnkilidaw ni u kun bɛ ka cadeau fana di mɔgɔw ma jangina o bɛɛ lajɛlen kun bɛ cérémonie kɔnɔna la jangina b'a ye k'a fɔ ministre ale ka kuma ta kɔnɔna na ko ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Ameriki jamanadenw ale ni Ameriki marabagaw bɛɛ lajɛlen ma jangina k'aw bɛɛ lajɛlen fa ka tila ka dɔw don k'u ye ka kɛ ni san yɛlɛma o ɲɛnajɛw ye jangina i b'a ye k'a fɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ ko Ameriki ale ni Mali ka jɛ ko bilako tɛ sabula ko ka d'a kan depuis Ameriki jamana ale b'a ka indépendance ale Mali ta ka kɛ ni o wagati ninnu bɛɛ lajɛlen jangina ko u bɛ ɲɔgɔn bolo fo ka na se sisan ma awɔ i b'a ye k'a fɔ jangina ministre a kɔni ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Ameriki jamanadenw ma tuguni mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ka taa indépendance wagati fo ka na se sisan ma jangina cɛba minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u ye kɛlɛ kɛ u ye sacrifices kɛ ka efforts bɛɛ lajɛlen fourni yalasa Ameriki bɛ se ka kɛ Ameriki a bɛ se Ameriki sera ka kɛ Ameriki i b'a fɔ bi mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ girin n'a kɔ cogo min na ka kɛ Ameriki yɛrɛ bi jangina ko ni cɛba ninnu yɛrɛ don donc ko a bɛ olu fo o la kosɛbɛ ale ni ka tila ka folikan ta ka d'u ma tuguni sabula ko Ameriki ale ni Mali ka jɛ ko jɛ min don nɔgɔ t'a jɛ la jɛ jɛlen don kojugu donc k'a bɛ Ameriki marabagaw ale ni Ameriki population a bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo o la jangina ko ninnu ka jɛ fana Mali ni Ameriki ka jɛ jɛlankolon tɛ sabula u bɛɛ kelen don ka ɲɔgɔn to u danbe la u bɛɛ kelen don ka ɲɔgɔn bonya ka da u hakilinaw kan awɔ bɛɛ kelen don ka ɲɔgɔn bonya ka da u hakilinaw kan jangina en plus ko u bɛ ka fɛɛrɛw fana sigi sen kan yalasa jangina ni jamana fila ninnu gɛlɛya min b'u kan Ameriki kɔnɔna la ale ni Mali kɔnɔna la yalasa jangina fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ o ko la cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la école ko ta fanfɛla la ale ni kɛnɛya ko ta fanfɛla la jangina o n'a ɲɔgɔnna caman hali sɛnɛ ko ta fanfɛ jangina o bɛɛ lajɛlen b'a la i b'a ye k'a fɔ ministre ale ka kuma laban kɔnɔna na a kɔni y'a jira k'a fɔ ko Ameriki degun bɛ malidenw yɛrɛ kan ko Ameriki fana k'a lajɛ a ka se ka o degun ninnu ta ba la a ka se ka a kunnanko yalasa transition bɛ se ka kuncɛ ko ɲuman na cogo min na ani a y'a jira o la jangina k'a fɔ ko mɔgɔ de bɛ yen i b'a fɔ Asimi y'a fɔ cogo min na ko Mali ka partenariat Mali dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen partenariat ko ta fanfɛla la mais ne ma ɲɛ k'i ni Mali bɛ partenariat kɔni kɛ i k'i hakili to Dagani 3 cibali la donc o kɔni o tɛ wuli fiyewu n'a ma ɲɛ k'i bɛ na Mali kɔnɔ i bɛ na Mali ma aw ka kɛ partenariat ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ hakili to ni Dagani 3 cibali na a tɛ ci dɛ a tɛ ci Mali ka kungilenna malidenw ka intérêt ani Mali kɔni ka denhɔrɔnya awɔ kana maga olu la dɛ n'an ko k'an ni kari bɛ jɛ a foyi tɛ s'i ma ani b'an ka jɛ kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na o tɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka baara in ala k'a bɛɛ ɲɛ an bɛ taa n'a ma ɲɛ a ko a bɛ ten an bɛ taa fɛn min Madina ale jaba ala la i bɛ ale dɔn ministre des transports et des infrastructures o tɛ Madina Sisoko Madina i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ka jaba ala la o ka salle de conférence belebele min bɛ yen salle min bɛ yen n'o maaw kɔni bɛ kunbɛn o kɛ a kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ polisi ale ɲɛmaa kun bɛ yen directeur général de la police nationale commissaire général de brigade
Suleiman Traoré i b'a ye k'a fɔ juma don i b'a ye k'a fɔ ni sigi belebele in kɔni a kɛra sigi in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ su saba i b'a ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ a ko a bɛ ten Madina ko ɲɛmaya kun bɛ ale bolo ale dɔrɔn tɛ a baara ɲɔgɔn n'o ye minisiri Dawudi Ali Mohamedine ministre de la sécurité et de la protection civile général de brigade i b'a ye k'a fɔ ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan baara in kun tɛ dɔwɛrɛ su sa i b'a ye k'a fɔ an ka circulation an ka sirabaw kunkanko i b'a ye k'a fɔ ka taa ɲɛfɔli k'o kɛ i b'a ye k'a fɔ ka tɛgɛnɔ bila sɛbɛn k'o kɛ walasa baara in a bɛ se ka ɲɛ cogoya min na fɛn min ye nin maa kofɔlen ninnu ye ka taa se minisiri fila in ma Madina ni Dawudi ka taa se polisi ɲɛmaa ma ani gendarme minnu kun bɛ kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ koyi walasa an ka jamana i b'a ye k'a fɔ siraba an ka kasara a bɛ se ka dɔgɔya togoya min na maa tɛ se k'a fɔ k'a bɛ ban pewu pewu nka a bɛ dɔgɔya togoya min na i b'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali kɔni bɛ ka sigi sen kan nin bolonabila sɛbɛn in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ i b'a ye k'a fɔ su saba o don laɲini ye mun ye fɛn bɛ ba polisilakaw ye olu kɔni bɛ cɛsiri ani wulikajɔ k'o kɛ i b'a ye k'a fɔ duguba o kɔnɔna la nka i b'a ye k'a fɔ duguba kɔni ni o bilala ka se wula kɔnɔnaw ma walima siraba minnu bɛ duguba sira minnu bɛ cɛcili kɛ dugu misɛnw ni dugu ka u cɛci i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɔni bɛ kɛ an ka gendarmelakaw fɛ ka se k'o lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnna i b'a ye k'a fɔ sariya gafe dɔ kɔni bilala sen kan anw fɛ a fɔ mun ma k'a fɔ code de la route i b'a ye k'a fɔ o kɔni o taara fɛn min ye septembre kalo la san 2023 o lawaleli olu kɔni baaraw ko olu bɛ kɛ nin bɛ bila o minɛn dɔ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ laɲini fɔlɔfɔlɔ min na kɛ mun ye su saba o de ye ka maaw ka ladilikan ko ta k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ka to ka maaw ladi k'a fɔ ye siraba a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan taa nin fɛ kana nin kɛ boli ka da nin yɔrɔ la nin plaki mun filɛ nin a b'a fɔ k'i k'a kɛ tan n'i kɔni y'o kɛ i b'a ye k'a fɔ an ka gendarmew n'olu bɛ kungo kɔnɔnaw la duguba kɔnɔnaw la i b'a ye k'a fɔ ba polisilakaw bɛ yen u kɔni u bɛ ɲɛfɔli k'u bɛ taa ni o sira ye fɔlɔ ɲɛfɔliw kɔfɛ su saba bere kɔni a bɛ taa bere bɛ taa dɛ bere bɛ taa bere bɛ taa dɛ bere bɛ taa dɛ o tɛ de a tɛ fɔ bamanankan na ko n'a ma kusi mɛn a na paraw mɛn k'i ladi n'i ma sɔn ladili ma dɔ in bɛ o b'a ɲɛnabɔ i b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ n'i y'a fɔ olu ma ko heyi olu b'o mɛn nka dɔw bɛ yen f'i k'a fɔ ko paraw n'i y'a fɔ paraw u b'u jɔ dɔw n'i ko ma ko he u b'u jɔ i b'a ye k'a fɔ minisiri fila u kɔni ye a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni a kɛkun bɛɛ de ye nin ye siraban kasara a bɛ se ka duga cogo min na ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la bɛnkan sɛbɛn min kɔni ni a walalen filɛ nin kulu min bɛ yen n'a ye fɔ a ma ko ANASER i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ ale n'an ka gendarme n'an ka ba polisilakaw u bɛɛ lajɛlen bɛna jɛ ka nin cɛsiri ani wulikajɔ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ka maaw k'u kunnafoni ka maaw k'u hakili k'a don siraba a sariya kuraw la i b'a ye k'a fɔ mun taara san 2023 septembre kalo ko bɛɛ k'i dama kɛ ni o ye k'a sababuya kɛ i b'a ye k'a fɔ siraban kasara a kɔni warala an ka jamana kɔnɔ waati tɛmɛnenw na fɛɛrɛ in kɔni bɛ senna Madina ani Dawudi ka taa se polisi ɲɛmaaw ani an ka gendarmew ma u kɔni u ka cɛsiri filɛ nin ye walasa fɛn min siraban kasara a bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na su saba amina yarabi ala k'an kisi su siraban kasara ma dɛ a maɲi tiɲɛ tɛ a maɲi dɛ ala k'an bɛɛ kisi ala k'an ɲuman bɔ k'an ɲuman don an ka taa dɔ bɛ yen a di i b'a ye k'a fɔ Jangine halisa n'an taara ni kibaruyaw ye Niger ale chef d'état major i b'a ye k'a fɔ ale kɔni reçoit jamana kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ min ale reçoit o de kɔni bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye Umaru Jara n'ale fana ye Mali chef d'état major général des armées Umaru Jara i b'a k'a fɔ Jangine ale kɔni ye Niger chef d'état major des armées ale fana o reçoit an ka jamana kɔnɔ yan ni o ye général de brigade Musa Salahu Baru ale kɔni o reçoit Jangine i b'a ye k'a fɔ u ka ɲɔgɔn ye kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ka se ka a kɛra dale ni mɔgɔ la ni san tɛ fi kɔrɔn fɛ o tɛ fi kɔrɔn fɛ sɔgɔmada na mɔgɔ bɛ ɲamakuji i b'o mini kan jumɛn ɲamakuji i b'a mini min ɲamakuji i wulilen sɔgɔmada fɛ ka ɲamaku mɔgɔ min b'a fɛ k'i ka ɲamakuji min o ye jumɛn o bɛ fɛ k'i bila i nin bolo kan fɛn
an bɛ wuli heure min na o b'a sɔrɔ daraka dunna o b'a sɔrɔ daraka ma dun n'i ko i bɛ daraka dun i tɛna sɔrɔ Sɛki a bɛɛ kɛ bi jigi a tɛ dɔnkili k'a la a b'a k'a la i b'a ye k'a fɔ taa n'a ye taa n'a ye Burama de don Masi sabali sa mɔgɔw to mɔgɔw ka baara kɛ i kan kɔrɔta an ka taa Jangine b'a ye k'a fɔ an bɛ continuer ni kibaruyaw ye halisa Jangine ninnu mɔgɔ fila u ka ɲɔgɔn kɔni kun tɛ dɔ wɛrɛ yalasa ka se ka Mali AES jamanaw Jangine kɛrɛnkɛrɛnna Mali ani Niger u ni ɲɔgɔn cɛ coopération u ka baara ɲɔgɔnya Jangine ka se ka a kolo sinsin halisa ani ka se ka fɛɛrɛ ɲini Jangine halisa ni jamana fila ninnu olu ka sécurité ko ta fanfɛ Jangine ka se ka fɛɛrɛ ɲini olu bɛɛ la kosɛbɛ Jangine b'a ye k'a fɔ Niger chef d'état-major a kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ Mali kɔnɔ yan bi mais donna nataw la Jangine k'a bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan u jamana saba halisa u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na kɛrɛnkɛrɛnna sécurité lakana ta fanfɛla la Jangine u bɛ se ka kuma o kan cogo min na yalasa ni jamana mɔgɔ ni jamana saba jamanadenw bɛ se ka Jangine u bɛ se k'u ka taga ni ka segin bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na ka sɔrɔ tɔɔrɔ m'u ka minɛnw sɔrɔ ani tɔɔrɔ ma u yɛrɛ sɔrɔ donc Jangine b'a ye k'a fɔ u kɔni y'a jira ko Mali ale ni Niger donc ninnu bɛɛ lajɛlen ka valeur ye kelen u ka tabiyaw bɛɛ lajɛlen ye kelen a man jan ɲɔgɔn na dɛ a man jan ɲɔgɔn na yɔrɔ voilà Jangine b'a ye k'a fɔ a chef d'état-major Jangine a kɔni ka kuma kɔnɔna la a y'o de jira ko Mali ale ni Niger u man jan ɲɔgɔn na donc ko donna nataw la halisa mɔgɔw hakili tɛ fɛn min na ni jamana saba in ka Jangine u bɛna o fɛɛrɛw de sigi sen kan yalasa ni jamana saba ninnu degun fɛn fɛn b'u ka Jangine degun ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taga bɔ u kan cogoya min na surtout mɔgɔw bɛ ka siran fɛn min ɲɛ Jangine ko ninnu bɔlen fɛnkɛ la CEDEAO kɔnɔna la Jangine ko a ko bɛna kɛ cogo di minɛnw voyage ko ta fanfɛla la Jangine ko degun bɛna u kan donc ko n'Ala sɔnna ma Jangine fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan yalasa o degun b'u u kan hakilina ta fanfɛla degun b'u kan Jangine ko ka o degun bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen o ka ɲi a ka ɲi dɛ ni kɔni nin ye wolomasiri tabako kuma ye olu ka kuma minnu bɛ fɔ sanfɛ o ye ninnu ye sinon dugumata u ka girin kosɛbɛ fo ka taa fɔ a to ten an bɛ dugawu de kɛ Ala ka a ɲɛ lakana Ala k'a sabati Susa i b'a ye k'a fɔ ko CEDEAO jamanaw k'u b'a fɛ k'u tuni ɲɔgɔn ye dɛ i da bɔra AES ko kuma min na sisan ko dɔ bɛ yen nɔ k'o b'a fɛ a ka pɔri n'o ye a ka kɔgɔji sanfɛla ka a bila AES jamanaw ka bolo kan maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni jamana kofɔli mun filɛ nin ye k'a bɛ fɛ k'i tu ni jamana mun yɛrɛ n'a bɛ jugu aw ma kosɛbɛ kosɛbɛ Susaba k'e k'o tɛ bɛn ni jamana ye wa Patrice Talon i b'a ye k'a fɔ ko a laban a kɔni bɛ sɔn ka kɛ ale ka ɲɛkun kan sabula ko jamana dɔ bɛ yen Susaba k'o kɔni b'a fɛ k'i tu ni CEDEAO yɛrɛ bɛɛ lajɛlen wa a bɛ digi maa mun na kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ o ye de ye bɛnɛ ye ni dɔ ye a ta ka a lajɛ CEDEAO jamana mun bɛ yen n'a taara Niger ka ye Niger sigi kɛnɛ kan Susaba i b'a ye k'a fɔ o tɛ jamana wɛrɛ ko o ye Togo ye n'a fɔra Fort Yassin bɛ yen Fort tɛ a kɔni ka minisiri yera sigi in kɛnɛ kan sigi min n'a kɛra i n'a fɔ an ye kibaruya datigɛ ni mun ye i b'a ye k'a fɔ Bintu Kamara o t'an ka kuranko minisiri ye o yera kɛnɛ mun kan fɛn min ye Togo ye ale fɛnɛ ka ministre de l'énergie walima i bɛ se k'a fɔ a ka ministre mun ka taa ɲɛsinnen o baara ma o fɛnɛ taara ye fɛn min ye Niger kaw fɛ ni sigi la kibaruya dɔ yɛrɛ k'a fɔ CEDEAO kɛlen don ka ɲangili mun ta ka Niger sɛgɛrɛ a dadigilen kɔni don Niger la nka Benin ale kɔni tilalen bɛ a dalakan bɛɛ la bi nka AES i b'a ye k'a fɔ a jamanaw mago bɛ fɛn mun na o de ye pɔri ye jɔn bɛ se k'i ka kɔgɔji sanfɛla k'a bila u ka bolo kan walasa u ka bato belebele minnu bɛ na ni jamana ni jagokɛlaw walima jamana in mago ɲɛ fɛn wɛrɛw ka na n'a ye ni jamana kofɔlen ninnu kɔnɔna la olu bɛ se ka a jamanaw lasɔrɔ cogoya min na siga tɛlen don maa min na o de Fort Yassin bɛ k'a fɔ k'ale kɔni bɛ fɛ k'i tu ni CEDEAO ye wa ni fɔri n y'a kuma f'i ye n ko les États n'ont pas d'amis teri tɛ jamana la koyi jamanaw b'u ka intérêt de ɲini na tiɲɛ tɛ o t'u jo ye sinon don tɛmɛna an tun bɛ 600 milliards la don dɔw ka port la dɛ a kɔni ko filɛ nin an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma kibaruya an b'a kuncɛ ni mun ye o de ye dugawu don ye Adama Ben Jara Ben le cerveau i b'a ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a fɔ ma ko délibéré a kun ye a ɲini kalo jan tɛmɛlen k'a fɔ ko fɛn min ye fiɲɛbɔda ye a bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na kiiri o bolo i b'a ye k'a fɔ o baara kɔni a bɛ kɛ bi ni kibaruyaw ka ɲi Adama Ben Jara a yɛrɛ bɛ ye kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnna cour d'appel o soba in kɔnɔna la bi don an bɛ dugawu de kɛ
akola ala ka daɲuma ala ko odo ala ala ko odo ala o tɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma Cheikh b'i bolo bɔ nɛgɛjuru kan 20 20 18 65. Allô? Gorben na de Cheikh. Gori yere de yenna. 20 20 18 65 20 20 18 65. Mase batakim di mase tera awede. Awede ba fa. Nyam fa mo. Tanae. Allô? Allô? Man soma. Aba. Bashfete na tukoni jamu. Ibrahim Maiga Kalaba. Maiga ami fo ikulo bala? Kulo bala men tapa mu ko to wa. Na ko bor don bala. Ngor don bala anganji jani nyai doni. Fami asidan ko en. Ku ga wasle to tira bada nuna. A chama be a kere falan be chanchen. Ani mo bu to wa tira ba ere sanse. Awo. Wa ulu to libere don. Baque amekisi akida mchamama. Ode mwene akila. D'accord. Amifu. 20 20 18 65 20 20. Allô? Allô? Ansokama. Elettra. Aba. Tukonomo. Bashfo tula. Barbaitala. Bashfo tana. Amapo. Ajarani. Ami nyama fo moru. Nyamaru kulubila. Amamati fo. Mas kulubila. Fla ka mebali. Tanai. Ate fla ka mede. Ate fo ma chali ko de ate ko de ate jugo de ate unko do. Ada fo da ko ma se jalo ma te fla ka me. Ate fla ka me. Ka fara jagena na ka fara jagena na. Wore ba bolo de. Ale tara. Wore be masi bolo de. Aga wore be. Ani tono to wore be jaga misi bara ɲɔgɔn fɛ. Allô? Allô? Hein? Allô? Allô? Bitin nga gɛlɛ dɔɔni dɛ Cheikh. A maɲi. Ni fanfɛla kɔni o tɛ sɔn bi. Ni minnu bɛ na o sira fɛ kɔni a tɛ sɔn. A maɲi. A da Cheikh fan fɛ dɛ. Hakɛto b'a kɛrɛfɛ. 20 20 18 65 20 20 18 65 Walma 64 87 48 62 64 87 48 62. Soixante-quatre 87 48 62 64 87 48 62. Allô? Man sogoma. Sama ke doa? Jani kala kau? Aba. Ajarani. Susaba. Awa maram globila. Abana. Aiga juru tolu la dɛ. Sinon e kɔni ka 5 millions de kolo e tɛ maa tɔ mais maa dɔ i b'olu to dɛ.
bon ouais waati dɔw la n tɛmɛtɔ so k'u lajɛ ka tɛmɛ. Ayiwa a b'i bolo yen. Masi a bɛ yen baasi foyi t'a la. Janginɛ. Baara de b'a tigi bolo. Baara b'a bolo. Baara b'a tigi bolo dɛ. Baara bɛ jamana faama bɛɛ bolo koyi. Tigi de ta ka bon ni bɛɛ ta ye. Parce que maliyɛn ka bi ni mɔgɔ si ta tɛ kelen. Janginɛ. N'a y'i de 14 janvier la yan. Ne ye maliyɛn caman de bɔ ni ko wa kan ka bɔ CEDEAO la. Ko gɛlɛya o gɛlɛya mana na la k'an ma jɔ n'a ye. Hali n'an bɛ gugu. Mais courant ko dama la dɔrɔn maliyɛn caman ɲinana o kɔ. Samakɛ maaw dahirimɛ b'a la koyi. E ka ne ladɔnma nin. N'i ko de k'i dahirimɛ min fɛ n'i ko gɛlɛya. Ne de k'o ma ko ni gɛlɛya o gɛlɛya nana k'i bɛ jɔ n'a ye. Janginɛ fɛn bɛɛ n'a kɔ inconvénient don. O b'a sɔrɔ dɔwɛrɛ bɛ yen sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen dɛ. A bɛ sɔrɔ o. Ayiwa. Ni ne dabala bɛ courant ko la n bɛna yɔrɔ de f'i ye. Ne ni kuma fɔ a ka ca ni ko parce que ne yɛrɛ kɔni ka objectif de ye Mali bɛɛ ka courant sɔrɔ yen. Parce que Janginɛ n'i ye Mali jɔ 100 sara la. Courant bɛ mɔgɔ 20 dɔrɔn de bolo. Anw fɛ yan dɔrɔn Tan Musabugu hôpital du Mali kɔfɛ. Courant tɛ yen. Sabalibugu courant fila nkura courant t'a yɔrɔ bɛɛ. Olu tɛ maliyɛn ye. Ne ka objectif don jamana min kɔnɔ ni a ye digira jeunesse kan ne y'o dogo don ne digi tun cayara dɔɔni. Parce que Mali jeunesse n'i digi da ka Janginɛ jamana min kɔnɔ ni baara c'est à dire que jamana min kɔnɔ mɔgɔ b'a fɛ ka balo kuma la ka sɔrɔ u ma baara kɛ o mana caya jamana o jamana kɔnɔ ni digi dɔ jeunesse kɛ tɛ taa ɲɛ dɛ. Awɔ ne de don sinon forow dafalen don bɛɛ ka taa sɛnɛ kɛ a bɛ ɲɛ o. Sɛnɛ bɛ se ka courant ko place ta. Hali engrais n'i ko k'i sɔrɔ na tɛmɛ k'a dilan courant jɔyɔrɔ b'a la dɛ Samakɛ. Courant ye fɛn bɛɛ ye koyi. Tiɲɛ tɛ. A ma nɔgɔn dɛ. Engrais courant de bɛ kɛ k'a dilan. N'i ye ɲamanw fara ɲɔgɔn kan cogo o cogo i mana fɛn o fɛn kɛ ni courant tɛ a kɛ man di. Courant nécessité de baarakɛla yɛrɛ de don. Ala k'an kunna diya. Allo. Janginɛ somɔgɔw. Baasi foyi t'u la. Ala kana baasi k'i la. Ami. Ala ka tile yɛrɛ caya. Amina yarabi. Ala ka ko bɛ nɔgɔya. Ami. Ala ka jamana nin basi. Amina yarabi. Ni balimamuso ko. Su saba. Bala ani bubula. Awɔ. Ni badabada suri kɛmɛ to. Janginɛ. I kilafɛn ko. N'an y'a fɔnye. N'an y'a ɲɛdɔn. A ka Ala fɛ fɛn caman b'i ye an bɛ kisi a tɔɔrɔ ma. Adamaden mana kɛ cogo o cogo. E k'a bato bali. A batobaliya de bɛ na ni nin bɛɛ ye. Donc u y'a fɔ cogo min na dɛ. Olu ye mɔgɔw sensibiliser. Parce que dɔw bɛ yen hali n'u sensibiliser u tɛna sɔn. Parce que u b'a kɛ ni olu yɛrɛ fan fɛ. Donc vraiment u ka bere ta. Donc n'u ye bere da maa o maa kunna. A ka ca Ala fɛ caman bɛ b'a la. N'o bɔra yen. A fɔ balimakɛ ye. Courant ko ni foyi man kan koyi. An b'i filɛ an b'i balo de la. Parce que n'i y'a mɛn ko tailleur yɛrɛ o ye courant ko ye n'i y'a mɛn soudeur o ye courant ko ye. N'i y'a ye mɔgɔ bɛ kan ka a muɲu ka taga hali sisan. Parce que jamana nin de ka d'u ye. Parce que n'a fɔra ko e b'i wari tɔ kɔnɔ de i b'a sara de. Awɔ. I bɛ luwanse de la i b'a sara de. I denw ka kalansɔngɔ o bɛ bɔ o de la. I den banana i t'a furakɛ o de la. Bon n'a fɔra baara tɛ yen foyi tɛ yen n'i den banana e bɛna kɛ cogo di. A ka gɛlɛn a ka gɛlɛn. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ nkalon kan quoi. Parce que an kɔni bɛ muɲu parce que an bɛ fɛ jamana ka taa ɲɛ. Ne yɛrɛ k'a fɔ de ko an kana an makun an kana kuma yɛrɛ an ka da de. An tɛ se k'an da de dɛ. Ni fɛn min b'an na an de b'a dɔn mun b'an kun na. Hali ni den ka formation n'i taara formation na fura d'i ma Ala kama. I b'a bɔ de k'a san. Awɔ. Maa caman filɛ an filɛ tailleur caman kɛra moto taxi bolila ye ni bɛɛ kɛra n'a ye a bɛ ɲɛnabɔ wa. Donc an ka sabali quoi courant ko nin foyi de man kan. Awɔ. K'u jija dɔrɔn an t'u forcer dɛ k'u jija dɔrɔn k'u k'a ɲɛnabɔ cogo min k'a ɲɛnabɔ an bɛ se ka lafiya cogo min na. Bolo sera fɛn tɛ bolo la u ka sabali Ala yɛrɛ de kama u ka fɛɛrɛ ɲini an na. N ka kuma y'o de ye ni dɔrɔn maa min gasi la u ka yafa n ma. Mayiga bɛɛ n'i hakilina don o tɛ a bɛ ɲɛ o. An ka musokɔrɔba bɛ weleli la dɛ. Bogo. Allo. Salam alaikum. Waalaikum salam Aïdara. Baasi foyi t'u la.
u bɛɛ kulo b'i la awɔ n ta tun ye duwawu don ye ni n ka cɛ ka fɛngɛ mɛn ko a bɛ taa tribunal la bi awɔ an bɛ ala wele awɔ ala ka fataw k'a ye amina rabi amina rabi an y'a kalifa ala la ala min tɛ kalifa tiɲɛ amin amin ala ka da ɲuman don a la amina rabi faamaw ka sabaliw ka yafa ma hali bi komi n y'a fɔ comme toujours amin u ka yafa ma ala jati kama u k'a mago to ala kira ba in kɔsɔn sallallahu alaihi wasallam ala ka da ɲuman don a la ala ka da ɲuman don a la amin a diyara n ye cogoya min na ala ka da ɲuman don a la ten kosɛbɛ an y'u bɛɛ kalifa ala la ala min tɛ kalifa tiɲɛ ne sirikiw bɛɛ lajɛlen amin ne tɔw bɛɛ a diyara n ye n kun wele k'aw foli de kɛ awɔ ka duwawu k'an ka duwawu don fɛnɛ kɛ amina ala k'a bɛɛ minɛ amin Aïdara an b'a wuli nin kan dɛ o dɔwɛrɛ tɛ ka da nin kan o tɛ ni ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 14 kutuba kɛnɛ kan an na ɲan sɔrɔ yan ni kibaruya minnu bɛ an n'o fara ɲɔgɔn kan ka tantalima yan'o cɛ ala k'an tulo k'a don kibaruya ɲuman o la foli kɛ ka bɛɛ lajɛlen fo Janginɛ minnu kun sɔgɔ n'u ka jumali la ko bɛɛ lajɛlen excellente semaine ka bɛɛ fo fɛn fɛn kun sɔgɔlen bɛ anw na i n'a fɔ